Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye tɛnɛ ye juin kalo tile 2 san 2025 an minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw waatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati seli bakuruba kunnafoniw na an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min kɛ bulikesikaw fɛ Douanza marabolo la an da bɛna don o la fo ka taga se état major général des armées bɔra ka laseli min kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ka wulikajɔ ma jamana kɔnɔna la an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔ kan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila kunun kari juin kalo tile fɔlɔ san 2025 bulikesikaw fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ boloda ka ɲɛsin bamaciwale tigilamɔgɔw ma u ye waleya jugu min ta ka u sɛgɛrɛ bulikesi marabolo la bulikesikaw fɛ yen nɔ Douanza marabolo la a kɛra sababu ye ka tatugu bamaciwale tigilamɔgɔ ma caman na wa état major général des armées bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko an ka finitigilakaw y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minnu ni tora la minnu ye kɛlɛ kɛ fo ka taga se u ni binni ma ka ɲɛsin ni maajugu ninnu ma yaasa lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na jamana kɔnɔna la wa a y'a jira fana ko an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka dankari kɛ bamaciwale tigilamɔgɔw ka nin waleya jugu ninnu na sabula u ka maa caman fana o fagara wa ko nin wagati kofalen yɛrɛ kɔnɔna la an ka finitigilakaw kɛlen bɛ ka wulikajɔw bila sen kan yaasa bamaciwale tigilamɔgɔ ninnu donna wo kɔnɔ tɛgɛ bɛ se ka kɛ u la cogoya min na o hukumu kɔnɔna la a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an jamanadenw ma k'an ka fangaw fara ɲɔgɔn kan an ka to ala deli la k'an ka finitigilakaw jukɔrɔma don don yaasa u bɛ se ka taa ɲɛ halisa ka baara in kɛ cogoya min sabula ko an ka finitigilakaw u mago bɛ an jamanadenw ka dɛmɛ la yaasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min na dan bɛ se ka sigi bamaciwale tigilamɔgɔw ka waleya la jamana kɔnɔna la état major général des armées bɔra ka laseli kɛ mai kalo tile 29 san 2025 ya ɲɛsin an ka finitigilakaw ka wulikajɔ ma u ye min boloda mai kalo tile 19 k'a kuncɛ mai kalo tile 28 san 2025 a y'a jira ko mai kalo tile 19 san 2025 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ sabati an borikaw fɛ yen nɔ ka dankari kɛ bamaciwale tigilamɔgɔw ka waleya jugu la an'u ka mɔbiliba dɔn an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka o tiɲɛ o kɔfɛ timisakaw fɛ san marabolo la ni o kɛra mai kalo tile 24 san 2025 u ka wulikajɔ ni o y'an ka finitigilakaw ye o sera ka kɛ sababu ye ka tɛgɛ kɛ bamaciwale tigilamɔgɔ ma caman na ani Siringokaw fɛ Nioro du Sahel ani Wasamanga Tera fo ka taga se Dalida ni o bɛ Sandare kɔrɔyan fan an ka finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ bamaciwale tigilamɔgɔ ani kɛlɛkɛminɛn caman de la wa u ka kɛlɛkɛminɛn caman de tiɲɛna an ka finitigilakaw fɛ état major général des armées ye a jira ko an ka finitigilakaw kalikan don lakana ka sabati jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na jamana ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen u ka kɛ a ta ye bamaciwale tigilamɔgɔw daga ka bɔ an da la nka ko baaraw tɛ se ka sabati ni an jamanadenw ma jɔ an ka finitigilakaw kɔkɔrɔ ka u dɛmɛ u ka baara in na n'an ye siganamɔgɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ la an ka wele bila an ka finitigilakaw ma yaasa u bɛ se ka n'u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na kunun kari nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen kɔfɛ zantigilakaw fɛ yen nɔ Segu marabolo la
an ka voyage kɛ mobili fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra sababu ye ka maa caman de bɔnɛ u ni na wa maa caman jogina k'a sɔrɔ yenkaw yɛrɛ da nin waleya ninnu kɛlen kɔfɛ min ye Kulikoro protection civile ani Zantigila CESCOM maaw olu wulila ka u kunda nin yɔrɔ in kan yaasa ka dɛmɛ don maa joginw ma nin wagati in kɔnɔna sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa fɛn min kɛra nin sirabakan kasara in sababu ye ka o dɔn nka yen sigibagaw caman ye a jira ko nin sirabakan kasara in kun tɛ dɔwɛrɛ ye sabula ni bolimafɛn bolibaga ninnu u ma siraba sariya de bato k'o de kɛra sababu ye ka nin circulation k'o de kɛra sababu ye ka nin sirabakan kasara in ka o waleya halisa an kɔni ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu bɛ ɲinini na a ko la maa saba olu ka wale kun bɛnnen bɛ bingani wale ma ka ɲɛsin dindara sigibagaw ma ni o bɛ Gawo marabolo la nka ala ni yen sifinnakaw ka wulikajɔ barika la tɛgɛ sera ka kɛ u ka maa kelen na nin wagati in na sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na yaasa a baarakɛɲɔgɔn tɔ fila tɛgɛ ka se ka kɛ u la cogoya min na a jirala ko ni maa ninnu tun ka baara tun bɛnnen bɛ u bɛ bingani wale ta ka ɲɛsin maaw ma ni o ye k'u ka nafolo kasabiw bɛɛ lajɛlen ci u ma Orange Money walima Move Money fɛ ko walima u b'u ka telefɔniw daraki ka bɔ u bolo ɲininiw kɔni bɛ sen na yaasa a baarakɛɲɔgɔn tɔ fila tɛgɛ ka se ka kɛ olu la cogoya min sibiri mɛ kalo tile 31 san 2025 Tizi Mizikaw fɛ an sɔngo marabolo la binganikɛla maa fila nana mugujugu wuli nin dugu sigibagaw la ka taga ni u ka bagan caman ye nin wagati in kɔnɔna sɛgɛsɛgɛliw bilalen bɛ sen kan yaasa maa minnu nana nin waleya jugu in kɛ ka se ka tɛgɛ kɛ u la cogoya min ɲɛkokaw fɛ Bafulawe marabolo la juma mɛ kalo tile 30 san 2025 tasuma wulila u ka kungo kɔnɔna la ka tiɲɛniba don a kɛra sababu ye du dɔw bɔnɛna u ka bagan bɛɛ lajɛlen na wa o hukumu kɔnɔna la u ka maabaw ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin u ka dugu sigibagaw ma ni o ye ko bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la nin wagati laban ninnu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la samiya donda la sabula ko an ka waleya fitininw de bɛ se ka an ka ɲɛnamaya kisi wa an ka waleya fitininw o de bɛ se ka kɔlɔlɔ lase an ka ɲɛnamaya ma kunnafoniw kɔni ye a jira ko maa si ni ma to a ko da fɛ Rotary Club Bamako Alassane Kanté ani Association des ressortissants Bangladesh ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma jumadon mɛ kalo tile 30 san 2025 u ka dɛmɛ in na sera service social min sigilen bɛ an ka finitigilakaw tɔgɔ la ni o ɲɛmaa ye colonel major Brehima Samake ye u ye dɛmɛ in ta ka lase o yɔrɔ de la min ye colonel major Brehima Samake a ye a ka nisɔndiya jira nin dɛmɛ sɔrɔli la sabula a y'a jira ko nin b'a jira ko jamanadenw hakili bɛ an ka finitigilakaw la wa ko an ka finitigilakaw bɛ ka baara min fana kɛ ko nin b'a jira ko jamanadenw bɛ o nafa dɔn kosɛbɛ Rotary Club ɲɛma Sidi Mohamed Toure ale ye a jira ko ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma ko Rotary Club bɛ nin kɛ sanga ni wagati nka ko zen na u ye u hakili jagabɔ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw de ma wa ko u dalen b'a la fana u nana ni nin dɛmɛ min ye fana a bɛna lase a seyɔrɔ la yaasa yɛlɛma bɛ se ka don an ka finitigilakaw ka ɲɛnamaya ta fanfɛla la cogoya min na kɛnɛya ko nasira la i n'a fɔ an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goita ye a fɔ don tɛmɛnenw na cogoya min na an ka jabaranisoba sanfɛ ni o ye ORTM ye septembre kalo tile 22 san 2025 k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa an ka finitigilakaw bɛ se cogoya min na ka u tɔgɔ la industrie militaire ni o ye ka usine jɔ min ka baara bɛna bɛn ka Mali ka kɛlɛkɛminɛn ka o dilan a yɛrɛ tɔgɔya la an bɛ se ka kɛlɛ kɛ ni a ye cogoya min ani fana an sirilen bɛ se ka bɔ kɔkanmɔgɔw la kɛlɛkɛminɛn ko ta fanfɛ cogoya min na u kelen bɛ ka o baaraw bɛɛ lajɛlen bila sen kan u y'a jira ko ni industrie militaire in bilakun tɛ dɔwɛrɛ sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka Mali tɔgɔ la kɛlɛkɛminɛn ka o di Mali ma ani fana min ye Burkina ani Niger ni kɛlɛ binna olu kan an ka finitigilakaw ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin o maa ninnu ma wa u y'a jira ko ni industrie militaire in sigikun tɛ ka Mali ka kɛlɛkɛminɛn dɔrɔn di a ma nka k'u bɛna fɛɛrɛw fana sigi sen kan yaasa ka maaw ta an ka armée k'a bolo kan minnu bɛna kɛ sababu ye ka lakana sabati fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Mali kɔnɔna la o kɔfɛ fana u y'a jira k'u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ni o ye ka
ka militaire ko glan Buguni hani Nioro du Sahel kaw feno olu munu fara fɔlɔ dara an ka lakana ministre général Sadio Kamara fɛ juma tɛmɛnen u y'a jira ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya nafa ka bon a bolo o hukumu de kɔnɔna la u bɛna ni industrie militaire in bila sen kan yaasa an ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka lakodɔn diɲɛ fɛ lakana bɛ se ka sabati an ka finitigilakaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kɛlɛ la cogoya min na ni an ka kɛlɛkɛminɛnw ye ani an yɛrɛ bɛ se ka an ka fɛɛrɛw sigi cogoya min na ka kɛlɛ kɛ ka bamaci wale k'o daga ta ka bɔ an dala ban Maliba kɔnɔna la. Jumado mɛ kalo tile 30 san 2025 Faraguwaran kaw fɛ yen nɔ ani Tentu kaw fɛ yen nɔ Buguni marabolo la an ka jamana ɲɛma ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin dugu fila ma ni o ye ka jibon fila ka o di nin dugu sigibagaw ma yaasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na nin dugu sigibagaw bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiya jira nin jibon in sɔrɔli la sabula u y'a jira ko nin b'a jira ko an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goita hakili bɛ u la sabula ko jiko ka gɛlɛ u ka yɔrɔ la kosɛbɛ ko nin jibo min sɔrɔlen filɛ nin a bɛna lafiya lase olu ma jiko ta fanfɛla la wa min ye monsieur Agib Dambele ni ale ye conseiller spécial du président de la transition chargé des œuvres sociales ye ale kun bɛ a kɛnɛ kan a ye kuma ta ni k'a yira dugu in fila bɛ maaw la ko an ka jamanakuntigi ka laɲini belebele de jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na a kɛra jiko ta fanfɛla ye a kɛra kuranko ta fanfɛla ye sabula k'u kɛlen bɛ ka wulikajɔw bila sen kan u bɛ ka jibonw di maaw ma cogoya min na u kɛlen bɛ ka an ka kɛnɛyasow fɛnɛ kɔnɔna la ka faniw di olu ma yaasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na kuranko ta fanfɛla la wa a y'a ɲini fana ni dugu sigibagaw fɛ k'u janto ni jibo in na yaasa maa wɛrɛw bɛ se ka bɔ u nu ma ani u yɛrɛ fana bɛ se ka u mago ɲɛ ni a ye cogoya min wagati kuntagalajan kɔnɔna la. O banna ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Ukraine kɔnɔna la Ukraine finitigilakaw ka kumalaseba ye a jira ko sibiri su mɛ kalo tile 31 san 2025 ka dugu jɛ kunun kari la juin kalo tile fɔlɔ san 2025 ko Rusi ye drone 875 ani missile 7 de ci Ukraine ma ko nga olu kɔni sera ka drone 682 ka o de tiɲɛ ani missile 3 wa u y'a jira fana ko kabini ni kɛlɛ daminɛna Ukraine ni Rusi ni ɲɔgɔn cɛ février kalo la san 2022 kɔnɔna la ko ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ. N'an bɔra yen an bɛ taa Niger kaw fɛ yen nɔ Niger jamanakuntigi général Abdurahmane Tiani bɔra ka laseli kɛ u ka jabaraniso ba sanfɛ ni o ye ko dancɛ min bɛ Niger ni Benin ni ɲɔgɔn cɛ ko a datugunen bɛna to ko fo ni bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Benin ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ni dan sigira o la cogoya min na sabula a y'a jira ko juguya fosi tɛ Niger kɔnɔ ka ɲɛsin Benin ma nka ko olu ni Faransi de bɛ kɛlɛ la sabula Faransi finitigilakaw de bɛna ka tiɲɛni kɛ Niger dugukolo sanfɛ ko fo Benin ka o de faamuya ni Benin ma o faamuya dancɛ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ yɛrɛ la a tɛna se ka dayɛlɛ sabula ko min ye Niger jamanadenw ye olu ka lakana o jɔyɔrɔ bɛ ale la wa a bɛ ka nin waleya min kɛ ko a tɛ k'a kɛ Benin juguya la nka a kɛ kun ye k'a ka jamanadenw ka olu ka lakana ka o sabati ko Benin ka fɛɛrɛw sigi sen kan Faransi finitigilaka minnu bɛ a ka dugukolo sanfɛ ka u lasegin ka taa Faransi kɔnɔna la wa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ fɛnɛ ka dan sigi o la. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibi labarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukuran.